Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juma ye mais kalo tile 26 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma kunnafoni min na bɔ sigi ka makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ ka taa se Mali kunnafoni show jabarani o ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na o kɔnɔna la kunnafoni min na b'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma ni y'o waati siri a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi mɛ kalo tile 25 san 2023 n'o bɛ na kunuma o kun ye farafina tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnamayali o kɔnɔna min ni a ye tali kɛ san 60 o kɔnɔna la nin don kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni faraɲɔgɔnkan jɛkulu ka taa se olu nɔfɛmɔgɔw ma u ye nin don in ni ka ale ɲɛnamaya Tour d'Afrique ye o kɔnɔna la an dafɛ jamanaw olu kɔnɔna na ni ka na an dɛmɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ale ɲɛnamayali la ni o bɛ tali kɛ Senegal, Cameroun, Burkina Faso ale ni Benin. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goita ye a y'a jira k'a fɔ ka b'a sigi wagati fanga la ko a kɔni bɛna musaka bila kɛrɛfɛ walasa ka se k'o don jibɔndow la ni ka o di jiko dɛsɛ minnu bɛ dugu minnu na ni ka jibɔndo di olu ma kabi a fɔ kuma fo ka na se bi ma a ye jibɔndo 300 ni ka o de bila dugu olu kɔnɔna la mais kalo tile 18 tɛmɛnen fɛn min ye a ka ciba ye ni o y'a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Colonel Asan Bajalo Toure ale kɔni ye jibɔndo ni ka o di dugu dɔw ma ni o ye jɛmani a lamini ye ni u ye olu kolomokari kɛ o bɛna jibɔndo 6 o bɔɲɔgɔn ma o bɛ tali kɛ dugu min na sa o de ye Kɛnɛra, Singoni, Sansan, Kanyira, Kimpo ka taga se Sirakɔrɔ ale ni ka taa se Sirakɔrɔ o ma fɛn min ye arrondissement ye sa o de Jagunte Kamara ka taga se Lagamane ma ni jibɔndo in tilala ni dugu ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ dugulamaw olu kɔni ye nisɔndiya ta ni ka kɛ kosɛbɛ ni jibɔndo in ale kɛli la u ka dugu o kɔnɔna la fɛn min ye Sansan dugutigi n'o ye Sajo Kulibali ye ale kɔni ka nisɔndiya bonyana kosɛbɛ ni maa tɔw olu tɛ ka sababuya kɛ a y'a jira k'a fɔ kabini an ka jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka na se bi ma ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye jamana ɲɛmaa ka i kɔfilɛ olu ka dugu la ko o kɔni fɔlɔ la Colonel Asimi Goita ale la. An ka dolacilaba min ni ale bɛ se ka na fiɲɛ bɔ la nin wagati in na n'o ye Seydou Keita ye Seydou Keita ne b'ale wele ko Seydou Bile ale kɔni ye musaka ni ka o bɔ n'o bɛ t'i jɔ sɛbɛnwari miliyari 9 n'a bɛ n'o don usine na an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sanakɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ usine in yɛrɛ kɔni a bɛna kɛ sababu ye ni ka se ka maa 6,300 ka olu don baara la Seydou Keita ka fɔ la ko k'a to jamana kɔ kan a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ k'a bɛ se ka nin usine ninnu jɔ nka a ka fɔ la sa ko ale kɔni ye nin musaka in ŋaniya an ka jamana de walasa jamana ale bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu tɛ baara olu ka se ka baara sɔrɔ.
Mouvement Yɛrɛwolo debout sur les remparts olu kɔni ye maaw fara ɲɔgɔn kan kunun mɛ kalo tile 25 san 2023 Palais des Sports la ACI 2000 o kɔnɔna la laɲini ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ ko ONU kɔni ka taa ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la o wajibiyara u kan fɛn min ye san 10 ONU bɛ an ka jamana kɔnɔna la u kɔni ma se ka fosi ɲɛnama ni ka o de kɛ Mali ale kɔnɔna la yan nɔ. Gawkaw olu kɔni jɔrɔlenba don ka sababuya kɛ a bɛ tile damadama bɔ olu ka robinet ji kɔni o kelen bɛ bilenman de ji bilenman u kɔni kelen bɛ ka olu gan u kamana u ka fɔla u kɔni t'a dɔn nin ji bilenman in kɔni u bɛna se ka kɛ fɛn min ye nka u wajibiyalen don ka ji min ka sababuya kɛ ji wɛrɛ kɔni tɛ u bolo u y'a laɲini SOMAGEP fɛ ko SOMAGEP k'a lajɛ u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogoya min na waati dɔw la u ka ji bɛ kɛ ji bilenman ye waati dɔw fana ji bɛ kɛ ji jɛman ye SOMAGEP ale y'a yira k'a fɔ ko ji bilenman in min k'a tɛ fosi kɛ maa la ka sababuya kɛ foyi t'a la ko kurantigɛ banbali min ni ale bɛ ka kɛ u ka dugu o kɔnɔna la sa ko de bɛ kɛ sababu ye ka ji ninnu kɛ bilenman ye waati min na ni kuran ka kan ka ji k'ale bayɛlɛma o b'a sɔrɔ kuran o tigɛra o de bɛ kɛ sababu ye ka ji bilenman ni ka o lana o robinet kɔnɔna la nka u bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin ko in ale bɛ se ka dan sira la cogoya min na. Sigasokaw fɛ yen nɔ moto taxi n'o ye bolimafɛn sen 2 ye sa olu ka syndicat y'a yira k'a fɔ k'u bɛna bolimafɛn sen 2 ninnu ka u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka hakɛya dɔn mais kalo tile 29 nata in na u ka fɔla sa laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se k'a dɔn bolimafɛn sen 2 hakɛya min bɛ u ka dugu o kɔnɔna la ni kɔni kunnafoniya in diyara kosɛbɛ bolimafɛn bolilaw ye n'o ye telimani maaw ye. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ force du changement olu fana ye maaw ni ka olu labɔ kunun mɛ kalo tile 25 san 2023 n'o bɛna farafinna tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali o ma olu ka labɔli ye fɛn min ye o de ye MINUSMA ye sɛbɛnfura min ni ka ale bɔ mura ale tɔgɔla ka sababuya kɛ ko an ka finitigilakaw kɔni olu ye bingani wale ta ni ka ɲɛsin finitigi gansan olu ma o kɔni kelen bɛ dusumakasa ye pa ye maliyɛnw olu bolo tɔnbɔkutukaw fana bɔra ni ka u ka nisɔngoya k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ dɛmɛ don an ka finitigilakaw olu ma wa camancɛ fanga fana u ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin olu ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Alizerikaw olu fɛ yen nɔ Karim Tabu ni ale ye fanga sinamatɔn maa dɔ ye lɛrɛ 48 kɔnɔna n'a tun bɛ finitigilakaw olu ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la Irakaw olu fɛ yen nɔ o kɔnɔna sa u y'a bila ka taa kiiritigilamaw olu ka bolo kan n'a ka kiiri kɔni o kɛra a yirala k'a fɔ a labilala kɔni nka a bɛ to kiiritigilamaw olu ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabanin lajɛba o kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da u kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye yanni an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya ale de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungaranke olu lafiyali kama e maa min bɛ yen nɔ sa ko terrain t'i bolo i bɛ fɛ ka terrain san terrain jɛlen yuruguyurugu t'a la namara t'a la titre foncier 15/20 banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ u bɛ tunga lafiya maaw olu bolo tunga lafiya kɔni k'u ka tungarankew lafiya o de ye olu haminako ye terrain ko o la o tuma la sa terrain bɛ yen nɔ 4,500,000 banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ n bɛ segin a kan tuguni ne mɔgɔ min mago bɛ terrain na sa ni bɛ fɛ k'a dɔgɔdɔgɔnin sara o ka nɔgɔn euro wari 573 i bɛ o bɔ kalo kalo fo ka taa se kalo 12 ma walima euro wari 382 i bɛ o bɔ kalo 18 kɔnɔna la ni tilali ka terrain sara la sa terrain papier ale bɛ k'i ta an bɛ sɔrɔ k'an da don so jɔliko kuma olu la o kuma aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.